ni ɲɔgɔn cɛba kɔri baasi tɛ ala ka teli na ka ci bi kosɛbɛ cɛba dugutigi nin gafe in minɛ sariya sunba bolodalen ko kura minnu b'a kɔnɔ ani yɛlɛma minnu b'a kɔnɔ I k'o ɲɛfɔ an ye n y'a faamu ko kuraw ni yɛlɛmaw caman de b'a kɔnɔ sariya sunba bolodalen bɛ an ka nafa a n'an ka laadaw de lakana a dabɔra ni k'a labɛn malidenw yɛrɛ de fɛ malidenw ye o ka ɲi ko kura ye nin hakilina ye sinsinna walew ni kobaw kan an ka faso tɛmɛna minnu fɛ I n'a fɔ politiki mara maya ani laadako siraw fɛ ko ɲɛnama ye a ka ɲi n'o tɛ san laban ninnu na an ka jamana tipi tabala kojugu ne bɛ hami ni fɛn min ye bi o ye bɛn kelenya basigi ani yiriwali ne ko sariya sunba in kɛlen bɛ ka mun fɔ o kan dɛ sariya sunba bolodalen ye fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa bɛn kelenya koto ɲɔgɔn tala ɲɔgɔn kun ani bɛsɛya bɛ se ka sabati cogo min na ani fana sariya sunba bolodalen ye barika don an ka faso kanw na ne ko sariya sunba bolodalen wo a bɛna an ka yɛrɛma hɔrɔnya lakana cogo di dɛ sariya sunba bolodalen sinsinna taabolo belebeleba saba de kan jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ka bato jamana ka sira sugandilenw ani jɛɲɔgɔn sugandilenw ka bonya jamana ka nafaw ka lakana a bɛ jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya sabati ni nafolokow ani sigida nafolomafɛnw minnu bɛ sɔrɔ an ka dugukolo kan k'u bɛrɛ bɛrɛ ka ɲa ka bila an kɔmɔgɔw ɲɛ e ko mara cogoya tɛna ɲɛ mara cogoya bɛ ɲɛ wa mali bɛna segin malidenw yɛrɛ ma kosɛbɛ nka dugutigi bɛndugukaw mali bɛna segin malidenw ma nka sɔngɔ b'a la dɛ sariya sunba bolodalen ye foroba nafolo bonyali a n'a lakanali wajibiya maliden kelen kelen bɛɛ kan a bɛ foroba baarakɛlaw ka kɛta fɔ n'o ye tilennenya laadiriya ye a bɛ fanga don an ka faso lakanali la o siratigɛ fɛ sa jamanaden o jamanaden n'i si ye sanji 18 sɔrɔ jamanakuntigi ka wele mana s'i ma I bɛ taa jaabi a kɔrɔ de ye ko maliden kelen o kelen ni I si ye san 18 sɔrɔ ni jamanakuntigi ka wele ser'i ma I bɛ wuli ka taa a wele jaabi ka an ka finitigilakaw dɛmɛ bɛɛ lajɛlen bɛna maliba in bonya k'a daminɛ anw yɛrɛ fɔlɔ la sariya sunba bolodalen bɛ bɛɛ dama kɛɲɛ mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la sariya sunba bolodalen kɔnɔ maliden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan olu ka wasaden bɛ kɛ wasaden bulon kɔnɔ o bɛna kɛ kokura ye dɛ o ka ɲi o ye kokura ye nin ko in bɛɛ ye ko ɲuman ye sa nka an musow ni denmisɛnw ta ye jumɛn ye kɔrɔ sa n'i y'a mɛn ko jamana muso ni denw ko tɛ wa sariya sunba bolodalen bɛ musow ani sifinnakaw ka sugandili kofɔ fanga bolofaraw bɛɛ fɛ nin hakilina bɛɛ ka ɲi nka anw dun an minnu ye ladala dugutigiw ye anw ka ko bɛ cogo di dugutigi naamu sariya sunba bolodalen bɛ barika belebeleba de don aw ka fanga la sisan kɔni o kɔni mara bɛ ɲɛ fɛn min ye kiriko ta fanfɛla ye kiri bɛna tigɛ a tigɛcogo ɲuman na jango jatebɔ kiriso sigili n'an b'a fɔ o ma ko cour de compte o ye kiriso kura ye min bɛ foroba nafolo labaara cogo sɛgɛsɛgɛ ji ɲɛma jɔlen na ni ka dunkojugu ɲangi wasadenw minisiriw fangabolo ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen b'u ka sɔrɔ an'u ka nafolo dan tigɛ cour de compte président ye o ka ɲi sisan kɔni wasabulon tɛna kɛ tiɲɛnikɛla si dogoyɔrɔ ye bilen o banna an tɛ député n badenw ne b'aw ɲininka o tuma an bɛ mun wɛrɛ de nɔfɛ tugun dɛ min tora sisan an ka wuli an ka nin sariya kura bolodalen an ka jɛnsɛn fan bɛɛ lajɛlen fɛ anw jeliw kɔni an ka baara daminɛ ka ban nin y'an bɛɛ de kun bɛɛ lajɛlen y'i yɛrɛ ka ciden de ye nin fɛn fɛn mana bɔ bɛɛ k'a lase i ka sigidaw la i ka duw kɔnɔ bɛɛ fan bɛɛ téléphone bɛ minnu bolo nɛgɛjuru sira an k'a tigɛ